Alamisa ye juillet kalo tile 3 san 2025. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye binkanni wale min ta ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw olu ma dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛnna juillet kalo tile fɔlɔ ma san 2025. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye, a bɔra ni ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma k'a sababuya kɛ binkanni wale min tara ka u sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ an ka jamana yɔrɔ 7 kɔni o kan. Karɔgɛlɛn diinɛ tigilama maa 80 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɔnɛna u ni na an ka finitigilakaw olu fɛ, ani u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ kɔni minɛna u la ka taa se u ka bolimafɛnw ma. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka finitigilakaw kɔni bɛ garan da u la. Fɛn min ye AES jamana ɲɛmaaw ye, olu kɔni fɛnɛ u ka nisɔngoya kɔni ni k'a yira k'a ye k'a fɔ ko nin waleya min kɔni taara k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ, a waleya u b'a a kɔn. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu olu tanyana ani maa minnu joginna, banbagatɔw Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye, maa minnu fɛnɛ joginna Ala ka kɛnɛya ɲuman kɔni ni ka o di olu fɛnɛ kɔni ma. Ka tila tuguni ka hakilisigi ka o di maliyɛndenw ma ko bɛɛ ka i hakili sigi k'a sababuya kɛ finitigilakaw olu bɛ yan maliyɛndenw olu lakanani o de kama. Maa o maa bɛ yen nɔ ko n'i ye sigana ta ka maa dɔ kɔni ka o sɛgɛrɛ k'a hakilina kɔni ma i diya, i k'an ka finitigilakaw i ka olu wele k'a da u tulo kan. Binkanni wale ale kɔfɛ kunun juillet kalo tile 2 san 2025, Ɲɔrɔ du Sahelkaw olu fɛ yen nɔ, Molodo Sandare ka taga se Diboli la, Gorigi ale ni Kayi ma. Binkanni wale kɔfɛ nin dugu maaw kɔni u bɔra a yɔrɔ dɔw ni ka taa u ciw kɔni ale fɛ ka sababuya kɛ basigi kɔni o nana. Ka taa se fɛn min ye butigitigiw ye, kɛnyɛrɛye baara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka baara ni ka o kɛ. Maaw fana bɔra ni ka taa u ka sugulatagaw kɔni o fɛnɛ na. An bɛ se k'a fɔ nin wagati in na hakilisigi kɔni o nana. N'o y'a sɔrɔ fɛn min ye Bafulabɛkaw olu fɛ yen nɔ ye, fɛn min ye usine minnu bɛ yen nɔ ni olu jenina, o usine cakɛlaw kɔni olu ma baara kɔni ni ka o daminɛ fɔlɔ. Mamadu Awa Gasama ni ale ye CNT maa dɔ ye, ale kɔni welela fɛn min ye Ivoirien ka finitigilakaw fɛ a selen waati min na Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la, u ka pankuru jigiso la ni o ye Félix Houphouët-Boigny ye. Kunun sɔgɔma a taara dɔgɔkun kelen kɛ de kɔni na Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la, min ni a tanti dɔ de kɔni fatura k'a bɛ taga janaja foli kɔni ni ka o kɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la. O de senfɛ sa u ye a minɛ ni ka a don bɛrɛ la k'a sababuya kɛ k'a to an ka jamana kɔnɔna la k'a ye dansɔgɔwale kɔni ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana marabaaw kɔni olu ma. An ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la, ale ni a tɔ u wulilen don ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa Mamadu Awa Gasama bɛ se ka labila cogoya min na. An bɛ taa Sankaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛn sa u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Misira. A sifinnakaw olu bɔra kosɛbɛ juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni ka u ka dingɛw kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ ni u ka wuluwulu ye k'a sababuya kɛ samiya donda in na ji kɔni bɛ walankatali min kɛ u sen kana y'a la. Nin kɛra nisɔndiyaba ye u ka dugutigi ale bolo, a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin sifinnaka ninnu ma. An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ, npogotiginin dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 5 la n'ale bɛ wele ko Lama Aya. Lama Aya ale tun tununna kabi kari tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo 29 ma san 2025. A kɔni su de kɔni yera juillet kalo tile fɔlɔ san 2025. Fɛn min ye u ka sigida min ni ale bɛ wele ko Pake Dana Wala, ni npogotiginin ka saya kɔni a kɛra nisɔngoyaba ye Moptikaw olu bolo. Fo sisan a fɛn min kɛra a sata yɛrɛ kɔni ye o ma se ka dɔn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya nin wagati in na, denmansa bɛɛ k'i hakili to i den na. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Senegal jamana ale kɔnɔna la. Fɛn min ye Senegalɛw ka minisiri ɲɛmaa ni o ye Ousmane Sonko ye, ale ka sɔrɔladonbaw diminenba de don k'a sababuya kɛ u ka minisiri ɲɛmaa ale kɔni tun bɛ fanga sinamatɔn na waati min na, ani u ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale kun ɲɛsinnen bɛ tourisme ma, n'o kɔni karila ɲɔgɔn na min ni fangalataga yɛrɛ kɔni bɔra a la. U ye nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni ka ale ɲangi k'a sababuya kɛ waleya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kɛra nisɔngoyaba ye, nka juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen fɛn min ye kiiri tigilamaw ye Ousmane Sonko kɔni ka a ɲangi walasa nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan, fo Ousmane Sonko ale ka kiiri kura wɛrɛ ni ka o de ɲini. An An bɛ to Senegal jamana kɔnɔna la halisa. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko juru kɔni bɛ Senegal la kosɛbɛ. Kɛmɛ o kɛmɛ sara 99 ni murumuru 7, o de juru b'u la kabi san 2023. O b'a jira k'a fɔ ko sefawari miliyari 23 ni 500, o de kɔni juru bɛ Senegal la. Senegal ye jamana ye, jamana min kɔni Afiriki jamana kɔnɔ, juru ka ca ale de la kosɛbɛ. O kɔfɛ, Zambie ni Cap Vert fana bɛ tugu a la. An bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la. U ka foroba jasoba, fɛn min ye u ka constitution kura ye, o dara jamanadenw olu ɲɛkɔrɔ, min ni a yirala k'a fɔ ko dɔ ka fara jamana ɲɛmaa ale ka fanga kuntagala jan o kan ka taa se san 5 kɔni de tun don, nka u bɛna b'o la k'a kɛ san 7 o ye, ko ka tila tuguni ka sen na ka o sigi sen kan, ani kiiriso min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn sa, kiiriso min ni ale bɛ jamana ɲɛmaaw ka olu kiiri ka taga se minisiriw ma ni u ye jamana kɔni janfa. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ san 30 bɔ, an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, Ɛnjɛnw ka minisiri ɲɛma ale ka i kunda Gana jamana kɔni o kan kunun juillet kalo tile 2. A bisimilala a jɛɲɔgɔn fɛ ni o ye John Dramani Mahama ye. Narendra Modi, a kɔni i to nin bɔɲɔgɔn in senfɛ, u ye u ka jɛɲɔgɔnya ni ka o lakuraya. An bɛ taa Guinée équatoriale la. Baltazar ale ka kiiri jaabi kɔni olu dira. A yirala k'a fɔ k'a bɛna san 18 ni ka o de kɛ kaso la, ka tila tuguni ka sefa wari miliyɔn 910 ka o de sara. Baltazar Ebanga Andonga, ni ale ye u ka jamana ɲɛmaa kɔni neveu ye, a minɛna ka bila kaso la, a bɛ kalo 10 bɔɲɔgɔn kɔni o bɔ, min k'a yirala k'a fɔ ko a kɔni ye nafolo ni ka olu yurugu yurugu ka n'a yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na sa. A yera bɔlɔlɔsiraw kana na k'a fɔ k'a bɛ ɲamaya ta ni ka ɲɛsin walimusow fɛnɛ kɔni ma, ni o jaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔsira ale kana la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.